Arabadona utkalo klenani samba flani mugani kele ambalima o bisimila amalak chuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kulokan ode kunu tratado utkalo kle saba siraba kan kasara do kela segu siraka ni ayire la kafoko mogo binan ko ulukoni ni tura ko dafe kibara munu sirama ulukoni ayire kafo camion bado ni ale koni kun tatola do kono dimini dogo jolo koni kumbe ale kuna ale ni dugutaka kari do ni okun botola do segu ulu konne nyogon kunabe ni okera machaman koni satai kawla dona kafo camion ba ale koni pinaure chila kato bolila o fena kala kasoro ni dugutaka kari koni fena be kanale ni mobli fla koni masai ka kisi nyogoma nunu koni ndona nyogona machaman koni bonela anina kibara fola munun koni humbora ulu koni kunya yire ka foko mogo bisabani kelen ulu de bonela unina nga takale nyafe ayire la ka foko machaman koni nintura adafe mali jamana nyamogo ulu koni ka 7 labam koni bora o ya yire ka foko mogo binani kelen ulu koni de bonela unina ko camion bam yere koni pinechila ko mogo tan woro nyogonare kumbe o kono ko ga ko o mogo tan woro la ko mogo duru de ni sira ka kisi mogo munu koni jogina deme dona uluma teleala niga takani ule segu doctor subala nambora e ameta fana ayira la kafoko bingalkela do kon dara kamelen do kantike fu aga sokono kibara munu serama ulu konne ayire kafo karido utkalo klifolo masawle bagayo ale tarabo adenge kantike lenka agib bagayo aga sokono kawla dona kafo agib bagayo ni oye bambagato e ko ni na terke ulu konu kume gerana fu kata dukukla ko nege kanya fla katabla nege kanya saba wakati nuna ko gerenchila be ko ni tari ikaso bamagato fa kapmala ko o shukele na dugu klale ko ale moto mangando me ko moto fla nyokona ko ga akera ale kono kafa ko buru ferila ko ulle kundo ko nga akoni manye ale bora ka nyena kala kala dukena ma ale koni ma sikana ko ale dona tuguni fo fajiri seli ko fe ale tale fajiri la foka sekin kana ko wakati ni kunguru o ko fe bambagato e o koroke do kon nana kana kibarada ale kuluka ko denge koni kantkela ale koni kumada kumaina ale willa ola kasoro kata denge koni ndale na je kawla dona ka fako ni barajugu nunu koni chama beke fana ko gani kamaleni ni ale koni hunsibeta santan shegi nyogonala ko ale koni tani to koni tamake kile ko sabla mamunu ye ni kamaleni kantike ko uklala katakani akungulo fene ni kamale mtayala ale ka sukunya kera ka keni tratadoe utkalo kle saba bamagata sumo koni ayire kafa ko ulu jigidallo mali famauka ale ni mali stariatike lauka ko sege lu koni kake mogo munu ye ulu denge bone unina ugamne uni nyangilim kaka ukada uka otemelen ko khaboy kibarabare mambolo kada kuluka ode mali dongi dalambe no ni anko mako Dr. Keb kabini alamsado ale koni kibara tunne do mokola kibara musirama ulu koni ayire kafa Dr. Keb ale ni anofe moko manani ko ulu koni bora yanno alamsado joe kalo kle mugan kononto ka ukunda Tombouctou koninka ni ukume takale concertula yendu jamana kawla dona kafa Dr. Keb ale koni anofe moko nunu koni ukunsira Tombouctou ko ukunka ngata Ararus kabini alamsado nga odo fukana blabila kiwera jonjon koni masoro ni mako falen nun konna u koni baraka nyoko munumbe bamako yanno ulu kunya yire kafo ko damnela ko rezo konni mayeni yoro ko falen nunna bololo sanfe sere do yere kon fene ya yire kafo ko concert koni kera Ararus ko wafene ko akunchela kunche ko nyumana o koni ngun kan koni mada wakati ni nga Dr. Keb akoni yira la kafa ko alena anofe mo nunu ko u koni kun kan ga segi jouer kalo kle bisabani kele u kumbe baga koni tara unno fe aéroport konna nga ulu koni masekuye o koni kele ntuguni sege lu koni ndamnela ni ka yire kafo ko umado avion koni kono Tombouctou mate kafo ko ubese Bamako yanno o kele ntumamna ubarage nyogo munumbe Bamako ya ulu koni jekulu do sikitile ala nika wele koni mbla jemama wala sa mogo koni bese ka udemeni muye otiki ka udemeni oye wala sa ugaseka uga mogo nunu kibaro ya soro ni wale ya nunu koni be kofe machama ulu koni ya miria ka foko Dr. Keb ale ni anofe mogo nunu ko ube jatike wale tabo bulu ame wakati mna iko sisa ni kibara nunu nebe do wera mana soro ukofe amoda aukluka kuna foni kunjala kibarabara mambolo kada kuluka ode Alima Sise muso mu ye den kononton soro ni ana de umbe Maroc ayre la ka foko
den ninnu ye kalo 4 sɔrɔ ka kɛ ni bi utu kalo tile 4 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ mɛ kalo tile 4 san 2021 Alima Sise ale kɔni jiginna den 9 Maroc jamana kan a jigin wagati kɔni ni a yɛrɛla k'a fɔ ko den ninnu kɔni kuma se ko u cayalen yɛrɛ kɔni kun ye kilo 1 ni gramme damadɔ ye o sababuya la yen kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye u maralen to u bolo yen nɔ den ninnu kɔni ka lakana kama ko ga an bɛ don min na i ko bi ko fusayaba kɔni donna den ninnu ma ko u caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu bɔra u yɛrɛ la ko ga ko hali bi u kɔni tɛna se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni fɔ ninnu kɔni bɛna segin don min na ka na Mali kɔnɔna la ko sabu hali bi ko musomanin kelen kɔni b'a la ko o kɔni ma kɔrɔbaya kosɛbɛ ko o ma bɔ a yɛrɛ la kosɛbɛ o sababuya la nin den ninnu kɔni ni u ba u bɛ to dɔgɔtɔrɔ olu kɔni ka lakɔlɔsili kɔnɔna la fo ka taa fɔ wagati min na olu yɛrɛ kɔni y'a dɔn ko basi tɛ u la an balimaw ni ne ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ